ale kɛra yɔrɔ min ye sa falai bolodimi do min ye bolodimi min do ni bolo dun furuna a bɛ d'a tigi de kan na dɛ o la wele bilara professeur cɛmɔgɔ ma ale min ye kalanfa ye k'a kana nin ko in ɲɛnabɔ fala ye ko yani maa min ka siga fɛnba fofo nɔ na min dara n'a ye o ɲini k'o dɔn cɛmɔgɔ kɛlen do bi ka mun sigi sen ka fala ye n bɛ taa ta tigiw da a sun kɔrɔ o de la a yɛrɛ wulila ministre ka taa baarakɛlaw de fɛ yen koyi karisa e bɛ yan san joli i bɛ ka mun baara kɛ yan ji tɔn yɔrɔw la ji baara yɔrɔw la énergie wocɛw kɔnɔna na syndicat cɛma fala ye a k'u ma ale ka dayɛlɛlen dɛ sabula olu bɛ sanfɛ olu bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw dɔn nka ale min ye ministre ye ale ka dayɛlɛlen ni fɛɛrɛ ko don ni baara kɛcogo ɲuman don ni mɔgɔw nana maa si tɛ jɔ u ɲɛ fala ye an yɛrɛ bɛ se k'o seereya sabula an y'a ye k'a fɔ maakɔrɔ dɔw bɛ yen u tun bɛ baara kɛ énergie la u wulila ka s'an ma n'u ka fɛɛrɛw ye fala ye u bɛ k'a kow jateminɛ min ye ministre ye a ka taali ka taa baarakɛyɔrɔ ninnu lajɛ fala ye a kɛkun fɔlɔ ye mun ye degun min yɛrɛ bɛ baarakɛlaw yɛrɛ kan fɔlɔ olu minnu yɛrɛ ye baarakɛlaw ye degun jumɛn b'u kan ka se ka o dɔn o kɔfɛ mun ni mun b'u bolo o de la a taara SOMAGEP la ka taa SOMAPEP la laboratoire min bɛ jiko ɲɛnabɔ Tawusakaw min ye OMVS bolofara min sigilen don an fɛ yan cɛmɔgɔ ye baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn k'a sinsin a kan fala ye ko foyi tɛ yen min tɛ se ka kɛ n'an bɛnna k'ale ka da dɔrɔn tɛ dɛ baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen i ka ɲɛmaa bɛɛ ka da bɛɛ yɛlɛlen don i ye ka n'i sigi a ka cɛ i sigilen ɲɛna ni olu m'i lamɛn t'ale ministre fɛ yen fala ye ale b'i lamɛn wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka ɲɛ cogo min na laɲini ale kɛkun ye o ye bi ministre cɛmɔgɔ Tarawele bolo an b'a dɔn k'a fɔ fala ye n'a tora nin na a bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la nka a ka lawaleya yaasa jamanadenw fana bɛ se ka lafiya cogo min na sabula caman kɛra muɲu na nin waati in na ji ni kuranko la o la n y'a f'i ɲɛna n ko SOMAGEP maaw y'an wele n'Ala sɔnna a ma an n'u na ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra yen